Kɛ bɔ bi vocal kɛrɛnkɛrɛn k'a di ɲɛmɔgɔ Asimi ma. Maliden o maliden, n'i ye vocal in sɔrɔ, i k'a to an kɛ faama bɛɛ lajɛlen k'a lamɛn. A bɛ diya Yakuba Danbele ye. An bolo fila b'an kɔ Mali faamaw ye. Ala yɛrɛ ka bonya min bɛ fanga kan, an y'o bonya ta k'o di fanga ma, k'an jɔ o bonya kɔfɛ ka kuma. Ni fili min yera kuma kɔnɔ, u k'o to numuya ye. Tiɲɛ min bɛ kuma kɔnɔ, n'o bɛ faso dilan, u k'o ta, u kɛ baara kɛ ni o ye. Farabugu donsow, an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn k'a di u ma. Farabugu wulila Asimi Bamaji wale tigilamɔgɔw fɛ. Farabugu dugu a bɛɛ lajɛlen wulila, u nana dɔgɔ firi. Asimi, dɔgɔ firi yɛrɛ o ni nanbala cɛ k'a min bɛ yen, Bamaji wale tigilamɔgɔw nana ben o kan. Ala ni dɔgɔ firi donsow wulila k'u jɔ pour que fanga in y'an bɛɛ jɛ, fanga kana dafiri. Donsow y'u seko kɛ, e yɛrɛ ka lakana tigilamɔgɔw y'o seere ye ka se ka jɛ ka baara kɛ o kan. An bɛ don min na i ko bi, o bɛ position min na, o jaabi bɛ fangaw bolo, an tɛna don o kɔnɔ kosɛbɛ. Asimi, kɛ laban k'a ɲini fɛ, ni dɔgɔfiri wulila, o tuma na ofisi banna. K'a laban k'a ɲini fɛ, Asimi, Yakuba Danbele de ko e ma, Asimi, kuma kelen fɔ ko ta a kɛ suwa ni kuma si 120 fɔli ye. Asimi, i tɛgɛ di donsow ma, i kɛ donsow labɛn k'u sigi pɔsu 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 ba misi ta, i kɛ o kɛ mara bɛ donsodenw ta, i kɛ anw kɛ lakana kɛ, i kɛ cɛdenw kɛ taama kungo kɔnɔ. Ni min y'olu kɛɲɛ k'u bɛna don dugu kɔnɔ, o b'a sɔrɔ anw bɛ yen. An ye nin de f'i ye, Asimi. Ɔ, Farabugu wulila k'a sɔrɔ a ma se ka waleya. Donc ale bi fanga de bɛ Bamaji wale tigilamɔgɔw la. Kuma fɔ k'u tɛ ko an sirannen don koyi, ayi. Ala barika la, kira barika la, donsow sɛmɛyɔrɔ ye Ala de ye. Donsow sɛmɛyɔrɔ ye Ala ye. Nka population minnu bɛ yen, ni donsow ni b'a la ka tiɲɛ o population kama, jɔrɔlanko ye olu de ye. Wa Asimi, donsow t'a fɛ ka baara foyi kɛ bilen tant que ni Mali État mɛ wuli ka kuma donsow fɛ. An t'a kɛ bilen dɛ, parce que donsow mana wuli ka diɲɛ ko o ko kɛ, a bɛ taa fɔ fanga de ye ko donsow ye nin kɛ, donsow ye nin kɛ. An yɛrɛ kɛ maaba donsow b'a la ka minɛ tuguni ka tila ka t'o datugu. Vraiment, an tɛ jɛn ni a ye. An ka maaba minɛni k'a sɔrɔ an bɛ ɲɛɲini solution da la, fo dɔ ka kuma bɛɛ kɛ lamɛn k'an ka maabaw minɛ ka t'u datugu, an t'a fɛ bilen. Wa Mali donso bɛɛ, n bɛ donso bɔ donso la dɛ. Mali seleke naani, donso o donso b'a kɔnɔ, bɛɛ k'i bolo da i dusu kan. Ni fanga kumana an fɛ, an ka baara kɛ. Ni fanga mɛ kuma an fɛ, Mali in tɛ wa, a bɛ kɛ min ye, a bɛ kɛ bɛɛ ɲɛna. Ne kelen bɛ sa, o de ye kojugu ye, nka an bɛ sa, o tɛ kojugu ye koyi. Yakuba Danbele ka kuma de ye nin ye. An t'a fɛ ka bɔ ka vocal caman kɛ bilen, ayi. An m'a man k'a da kɛ fanga filɛ. Asimi, n'i ye nin vocal in mɛn, Yakuba Danbele kumakan don. Mali donso bɛɛ daveji kɛnɛ bɔ ka taa marifa ci n'i yɛrɛ ye. N'i y'a kɛ, hali n'i ye sɛ fa, i b'i minɛ ka t'i datugu k'a sɔrɔ i b'a la kɛ faso kunna wolo. Ɔ, donc an k'an bila pewu. Ni jamana État bɔra k'a jɔ télé la don min na ko donsow, ne ye yamaruya di aw ma don min na, fɛn min bɛna kɛ Mali kɔnɔ, a bɛ lakale. Donsow kɔni, kuma foyi tɛ donsow da kɔnɔ bilen. Président, anw y'a ni d'i ma, i bɛ sa yɔrɔ jumɛn? Anw ka toli fɔlɔ, o ye kuma dan ye. Ɛ, mɛ n'an bɛ lamɛn, foyi mɛ k'an ye. Ɛ, anw bɛ balo minnu dun, o de bɛ don nɛgɛ la. Anw bɛ dumuni minnu kɛ, kɔngɔ b'an musow la, kɔngɔ b'an denw na, fɛn bɛɛ lajɛlen. Mɛ o bɛɛ la, an ko dabe n ko an bɛ sa ka ban. N'o tɛ, an t'a an tɛ jamana armée bila diɲɛ foyi ye. Nka o donsow mɛ jate. Ɔ, ni donsow mɛ jate, donso maa bɛ baara min na, i ti sara, sara ti d'i ma, diɲɛ foyi ti d'i ma. Jugu minnu b'a la k'e kɛlɛ, k'e ka nafolo jeni, k'e ka nafolo tiɲɛ, n'e y'olu ka nafolo dɔ sɔrɔ, o yɔrɔ bɛɛ kɔnfa bɛ wuli ka na e ka donso ɲɛmɔgɔ nɔfɛ k'o minɛ ka t'o datugu, k'a sɔrɔ a y'a kɛ mun kama? Ko faso kɛnɛ taa jɔnya kɔnɔ. Asimi, Yakuba Danbele ka kuma lamɛn dɛ. Nin ta tɛ k'a fɔ ko a bɛ ka mɔgɔw kɛ information lamɛn dɛ. An bi terrain de ka yan. Ni Dɔgɔfiri commune n'a wulila, ni office sera ka baara kɛ bilen, an bi yan. Wa donso o donso bɛ Mali kɔnɔ, bɛɛ k'i bolo da i yɛrɛ dusu kan. An ka jamana État lamɛn, parce que mun kama? Futinɛ tɛ, futinɛ wuli tɛ. Ala kana kuma don an da min bɛ taa kɛ futinɛ ye jamana kɔnɔ. Ala kana kuma don an da min bɛ taa kɛ jamana ma tɔɔrɔ ye. An mago bɛ jamana dilali de la. Nka a ye kuma tiɲɛ lajɛ. E bɛ ka wuli kɛ jamana k'i bɛ kɛlɛ kɛ contre jamana ko parce que fanga tɛ jamana na fɔlɔ, sɔnni jamana kɛ na. Donsow wulila u kɛ article ye min ye Maliko la ka se k'o kɛ. Mais e ka article o datugura k'o bafouer k'o bila ka laban k'i kɛ ɲɛmɔgɔ minɛ ka t'o datugu kaso la. N'i kumana o bɛ laban k'i yɛrɛ minɛ ka t'i fara o kaso kelen kan. Ɔ n'a y'a sɔrɔ Asimi tɛ kuma in mɛn, o de kelen n'a b'a mɛn, parce que Yakuba Danbele bɔra k'a fɔ n ko Asimi i ye koba fila kɛ. A sabanan Yakuba Danbele ne fɛn d'i ma, mɔgɔw t'a dɔn ko min bɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ. Dalu tɛ o, ne tɛ dɔnnitigi ye o, ne tɛ nafolotigi ye o, ne ye numu hɔrɔn de ye. Ka danbe ta k'a da i kɔrɔ, danbe min n'a sɔrɔli ka gɛlɛn, o ye danbe jumɛn ye? E de fɔlɔfɔlɔ de ye AES bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔ ye, filɛli bɛɛ la ka kɛ e la. Deuxième, e de ye tɛgɛ da tubabu bilen kan k'a minɛ. Troisième, n'e kun sera ka donso bɛɛ lajɛlen labɛn ka Mali seleke naani bɛɛ kɔlɔsi, fanga ni kɛlɛ banna Mali kɔnɔ, Asimi, ni kɛlɛ banna Mali kɔnɔ, hali lahara e mankutu k'a bɛ sɔrɔ su fɛ yen. Yakuba Danbele tun bɛ fɛ ka min f'i ye, o de ye nin ye. Nka a mɛ kɛ Yakuba Danbele y'a f'i ye. N'e kun sera ka donsow ta komi n'a fɔ Burukina y'a kɛ cogo min na ka VDPw créer Mali kɔnɔ, ka donso ɲɛmɔgɔw ta k'u jɔ, olu n'u ka maraw bɛɛ, ka arimu di a bɛɛ lajɛlen ma, n'a sumana don min na, o tuma na jamana yɛrɛ État ko k'a bɛ min fɛ, ni min yɛrɛ ko k'ale bɛ jamana État kɛ baara fɛ, a sumanen o ka taa kɛ, ni min ko ale ka sɛnɛ b'a bɔ, ale ka mɔni b'a bɔ, ale ka baganmara b'a bɔ, ale ka jagokɛ b'a bɔ, o ka taa kɛ jago la kɛ, mɛ arimu kɛnɛ y'i bolo bilen, i ka jago kɛ, mɛ arimu kɛnɛ y'i bolo bilen, kuma bɛ ban wa? O tuma na an bɛna mun fɔ Maliko la bilen ka tɛmɛ nin kan? Donsow ye min kɛ Mali kɔnɔ, ɲɛdimi don, kɔnɔdimi tɛ o. Donsow ye min kɛ Mali kɔnɔ, ɲɛdimi don, kɔnɔdimi tɛ. Asimi, Yakuba Danbele de bɛ fɛ ka nin f'i ye k'a jira Farabugukaw la k'u ni cɛya. Farabugu yɛrɛwolow, aw ni cɛya. Farabugu yɛrɛwolow, aw ni cɛya. Aw de bɔra ko aw tɛ accord kɛ jamana État kɛnɛ na taa dingɛ kɔnɔ, aw bɔkun de kɛra o kama ye, n'o tɛ an bɛ bɔ k'a siran na dɛ. Wa a kɛ da la ko Muhamadu Rasulullahi hijirala k'a to Makan, kɛlɛ wulila a gɛlɛyara, Ala ko Muhamadu ma a ko bɔ, a ko Ala n faso ka di n ye, a ko ne de ko i ka bɔ. Muhamadu bɔra a taara Madinɛ, a bɛ segin don min na Ala ye se di a ma, a seginna ka na a faso la. O tuma na Farabugukaw, aw de hijirala, aw de hijirala n'a kɛ hɔrɔnya ye, aw de hijirala n'a kɛ danbetigiya ye, aw de hijirala n'a kɛ halalaya ye. Hali lahara kununko Farabugu min don bi, o hali bi o Farabugu kelen don. Aw tɛ bonya ka tɛmɛ Muhamadu kan o, ayi, o hijirala. Ɔ ni aw yɛrɛw hijirala, Dɔgɔfiri ko ko aw bisimila, Toloba ko ko aw bisimila, Mali seleke naani donso bɛɛ lajɛlen ko ko aw bisimila, Farafinna seleke naani bɛɛ lajɛlen donsow ko Farabugukaw ko aw bisimila. An bɛ maa bɔ maa na, an tɛna tɔgɔ ta ka tɔgɔ bila. N'i ko Farabugu bɛɛ b'a kɔnɔ ka ban. Yɛrɛwolow, aw ni ce. I ye hɔrɔn tanu, ni tanu tɛmɛna cogo dɔ kan, a bɛ taa kɛ ko wɛrɛ ye. Yɛrɛwolo bɛ kɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɔnɔ ko Yakuba Danbele kumana ni Mali donso bɛɛ lajɛlen kɛ tanu ye k'a ta k'a di Farabugu ma, k'u ni cɛya, k'u ni ce, k'u bisimila, ko wa ko an bi ku. Yan ne ye diɲɛ de ye. O tuma na n'an bɔra yen, an b'a ɲini Mali jeunesse fɛ, k'a ɲini Mali nafolotigiw fɛ, k'a ɲini Mali dugutigiw fɛ, ko Yakuba Danbele kumakan don, si bɛ kuma na ni kuma fɔbaa ye. N'an y'an sigi ka kɛlɛ in filɛ ko ta ye donsow juguya ye, Alahu akibaru. Ni tasuma donna don o don ko dɔgɔfiri k'a bɛ wuli, tasuma donna dugu o dugu la ko a dugu ko k'a bɛ wuli, nafolotigi e bɛ taa ni mun ye i ka nbalan kelen ye, dugutigi i bɛ taa ni mun ye i ka nbalan kelen, o don hali i t'i den jate, o don i t'i muso jate. Dugu o dugu wulila, a y'a nafolotigiw ɲininka i bɔra ni joli ye. Kabila o kabila wulila, a y'a nafolotigiw ɲininka i wulila ni joli ye. Ɔ a ka misiw bɛɛ cɛra k'o ban, a kura ni o ye, fɛn bɛ fɔ o la. Nka kɛ mugan mugan di donsow ma, o de ma kɛ tiɲɛni ye wa? Yan ne ye diɲɛ ye. Ni maa min m'a to i fa n'i ba ta la, i b'a to diɲɛ ta la. N'an bɛ ɲɔgɔn minɛ ko a ka di, an bɛna ɲɔgɔn minɛ ko bɛɛ b'i ba bolo sa. Jeunesse, dugutigiw, mɛrilakaw, faama tigilamɔgɔw, an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛ Maliko kɛlɛ de kɛ. Nka n'an ko an bɛna nin farafarali ye ko ninnu ye donso ye, olu de ye bamanji ye, olu de bɛ taa an ka misiw minɛ, olu de bɛ taa an ka fɛnw minɛ, olu de bɛ taa an ka nin ko in kɛ tan. Ayiwa, mun bɛ donso bolo? Finikolontigi a da ka ko jeni na, 100 bɛ min bolo a da ka ko e de la, taari 50 bɛ min bolo n'a da ka di min na, e b'i ɲɛ b'i yɛrɛ la. Min ka nafolo ka ca dugu bɛɛ lajɛlen ye nafolo ye, n'i tɛna i ka dugukolo meleke k'a da i kunna ka taa, i na taa, i bɛ taa cogo dɔ kɔni na. Donso ta n'a sara a banna, ale ko ko jamana ko ale yɛrɛ tɛ kisi ɲini, nka ni Ala ye kisi di o ka d'a ye. Ko pour que jamana bɛ se ka lakana, o ye donso ka taabolo o sidɔnna. Ɔ e min sigi bɛ ko nafolo b'i bolo, i t'i yɛlɛ donsokɛ la wa? Nbɛwani Babu a taara Yomali Kiyamati miliyari bɛ jeni Nbɛwani wa? Ne y'a sɔrɔla miliyɔn 2 kun dira Babu ma, a bɛ kɛ wa? An tɛ kilo dɔn, an tɛ bɔrɛ falen dɔn. Nafolotigiw, dɔnnibaw, alimamiw, dugutigiw, zenesiw, mɛriw, Yakuba Danbele kumakan don. Ale bi a y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma, an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Nin ye nin ye, nin ye nin ye, an ka sigi ka kuma, an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma, an ka bɛn kelen kan. Jugu bɛ se ka kunbɛn cogo di? Donso ko tɛ, fɛn wɛrɛ ko tɛ, a ka kɛ zenesi kunda, ka se ka cɛbɔ kɛ hali bi, ka se ka lakana sabati, sɔnni jamana lakana tigilamɔgɔw ka se ka bɛn sɔn an ka laɲini ma. Ni o tɛ, ni jamana mɔgɔw ma sɔn donsow ma, n'a sofɛra yɔrɔ min na, ni donsokɛ bɔra, a banna koyi. A da ka ko jeni na nafolotigi, a da ka ko jeni na dɔnnibaa, a da ka ko jeni na min hakili la k'ale ɲɔgɔnna tɛ dugu kɔnɔ saramaya la, a da ka ko jeni na. I bɛ taa kɛ maa wɛrɛ kɛ dunan ye, i bɛ taa kɛ dugu wɛrɛ kɛ dunan ye, wali kelen ka taa kɛ jamanaden wɛrɛ kɛ dunan ye. Yakuba Danbele kumakan don. Bi kɛ nin vokali bɔ bi, Mali seleke 4 bɛɛ yɔrɔ kelen tɛ dɛ. Mali seleke 4 bɛɛ, dafe o dafe n'a banna donsow la, n'a banna donsow la, n'a a sofɛra don o don, ɔ aw hakili la ko min bɛna kɛ donsow la, Ala ɲɛ b'a bɛɛ la o. Donso bɛ taa a ka sira fɛ. Kisɛden 100 b'i kun, kisɛden 200 b'i kunna, i bɛ taa sa waati min na, o b'a sɔrɔ i dusu sumalen sara o. Mɛ mun bɛ e min ko miliyari bɛ e kunna, ko mɛ ko nin ye fantanden ye, k'o kana jɔ e dara n'a ka marifani ye, k'a bɛ n'e ka nafolo minɛ, e ka o kumana mun don? Ɔ a bɛ kɛ cogo di? O don i ta bɛ kɛ cogo di? Mali zenesiw, Mali dugutigiw, Mali alimamiw, Mali dugutigiw, Mali dɔnnibaw, Mali faamaw, hali bi Mali ko don. Yakuba Danbele kumakan don. A bɛ sɔn ka mɛn dɔɔni k'a sɔrɔ a mɛn vokali wɛrɛ bɔ nin na, parce que an bɛ nin jaabi lajɛ. Fɛn min bɛ yen nin ɛri na sisan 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 sisan, Asimi, n'i mɛ wuli k'i lama sisan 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 sisan, n'i y'a mɛn ko misi birila, misi bɛ maa min kunna don, ni misi y'a pan ka bɔ i kunna, a bɛ fɔ ko cɛso zorolen, aw dansogo ani ko.